want to be free. Farafina akala ini kaseka ke ayre ninkan chogoye. Kabalo ayre ninkan balo chogola. O fere, o hakli, o dusu, ayre kake o fere tike bagay, o dusu ta bagay, o mirina o ke bagay. Kenema dusu, kenema fere, kenema hakli. O kana fara sokono taka ka kenyeni akala hine. Bamanaw be deli ka fo ni ya me ayen deme kanga wora fuka akungolo bi bolo. Na kungolo keri bolo isago ba sugo klalila. Ngani ka wora kungolo be ma wore bolo na fagara etabe ke bolo la sonye. O dusu nyuma, fere nyuma, hakli nyuma, farafina ka here na ka bunya koso. Alaka awni awn garjige ola. Biye arabaye Desembre kalo kile muga ani fla. Samba fla ani muga ani kile. Ame Bamako Radio Renouveau FM 98.1 Moussa Bougou. Radio Fenfe Sogolembe Anna Keren Yala Radio Seko Ankoroke Blaki Kaye Marakono. Demuso ka maraji be dogo kuin kono alaka furu alaka ke furu tututuye. Alaka furu barka alaka demuso anache alaku kambe alaka na ufonyogonko alaka ke here seder che ana muso togola sympathisant che ana muso togola renouveau che muso na togola kadwo donke am kroke na brake nyogon blaki ade alaka furu alaka ke furu shimai alaka dem barka mawbala radio gajaga kay umra ku befu Segu kono radio nyeleni yanga radio flana ka segu che ana muso befu kan wolo bafo bamu abe do min kanye dungo do su ani kle awni aleni mole alaka do time baba maika an kromso ku befu ka segu dine mo ku befu Star FM Moulay mon jeune frère ka Star FM che ana muso befu radio imese yoro fo banamba ku befu Farabana Mustafa nkroke ntiri njanyogon ka fo ka farafana che na muso befu ko fu kanga ba fenfe sogole mana dien fon ku befu asigira émission kono suina antunya anyafo chuga mina temna nani mbambulo suina temba flo nantunyo foye ka foko abedo kun fla sababo Société munu ka bara yiri bara ya ni kungo konona tono bara boli. Oze fore syndicat tunye ansoro alamsado kasobon kono. Antale bo anfaye. Kata bo anfawe, kata bo ankroye, kata bo andoye, kata bo anjenyogonye. Umar Mariko, Issa Gindo, Mère Bachili, Anissa Sidibé, Bouba Fane et tous les personnels du premier cabinet Morodjan, Boubé Yantuntara Boye, Ani Kasobon à gardien B, syndicat où sera Kononanaï, Akera Ben Semanye, Kasobon gardien ou Kalanini, lieutenant, mon frère Daouda. Le syndicat des eaux et forêts où Yanini Kafo Konou Bese Kana Plateau Kan. Société banani nunu ye sebeni munu ke journalu kono ana yere foli min kala nu be se kana la clinique anya yamaria duma nga fukanse rom na biamu ye folo mo seya nga comment tunya bla kunu kubena mo seya o man wole ble kutena amba bisiri ka fo mo bitala la batala kare force majeure dato umase kana kuna funi nga iba soro auditeurs be munu nyu sigi o tem kelen kama kuba la mesuina nutu nanantu mena nyiningali mi seme ula o kanya foli kofre ambo nyiningali seme kure ka wole kankala u conférence de presse min ke odo ka soro kateme sujet baflana o ye Emmanuel Macron tunkankana anya kuma fo araba Juma fora ko nali borama mune kun fora monalisi ba kono ambe kuma uka
CEDEAO ka médiateur comme CEDEAO y'a fɔ cogoya min na dimanche tɛmɛlen le 12 u ka wulili la ko maa bɛ na wulila kumakan min kan ka n'o lase sira fɛ sira min ye bonya sira ye voix officielle Goodluck Jonathan a bɔra yan kunu a nana ani Assimi ye ɲɔgɔn ye u bɔlen a ye mun fɔ an bɛ kuma o kan sujet ba sabanan o ye mun ye o ye sujet ba sabanan ye sujet ba filanan sabanan disons naaninan assistant médical Fomba tun y'a fɔ ko kitaka k'u bɛna saraka bɔ saraka min Mali ni farafina bɛna libérer ni saraka min ye n'o de ye Sunjata dɛmɛ ka Manden bɔ bolo la saraka in a b'i komi a bɔra saraka in bɔra kita nin y'a 2 semaines ye Sogɛlɛ yɛrɛ fana tun bɛ Segu duwawu t'a la Seko Lasina Kanɛ bara sanction minnu bɛ nale transition ka réussite an bɛ émission kuncɛ ni duwawu ni saraka min bɔra Kita ani Segu o ye thème 4 ye Sogɛl Fomba Kita Segu saraka duwawu ka émission kuncɛ n'o ye ka duwawu kɛ ka minɛ en introduction an b'a daminɛ ni mun ye kibaruya bɛ kibaruya min bɔra INSP yɔrɔ la ni a bɛ an fa n'an ba n'an kɔrɔw u dɛmɛ en raison des nouvelles exigences par rapport au délai de 24 heures de validité du test PCR Covid-19 en arrivant aux États-Unis d'Amérique et en Europe ko sariya kura min taara Amérique kɔnɔ k'a fɔ n'i bɛ don États-Unis kɔnɔ i bɔtɔ Europe kɔnɔ i bɔtɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'i dontɔ don Amérique o k'a sɔrɔ test b'i bolo test min kɛra tile 1 ka kɔn i donni ɲɛ n'o tɛ tile 2 i tɛ don bilen fɔlɔ la tile 3 kun don 72 heures nka Américains ye décision ta pour que i ka don États-Unis i ka coronavirus testi k'a yira k'a fɔ k'a t'i la o ka kɛ tile 1 ka kɔn i don don ɲɛ. La direction de l'Institut national de santé publique invite les voyageurs concernés à venir se faire prélever le jour même du voyage au plus tard à 11 heures le matin munis de leur billet d'avion. Les résultats seront rendus les mêmes jours à 18 heures au plus tard et uniquement par voie électronique, email, WhatsApp. Au kama, comme Mali la ni tuntara testi ke domina au dugusɛjɛ de i bɛna résultat sɔrɔ i bɛ voyager a dugusɛjɛ filanan Américain bara i tɛ don bilen walasa tɔɲɔ kana se olu ma INSP ko minnu kan ka taa États-Unis u kana u ta don yɛrɛ sɔgɔmada fɛ ka taa 7 heures la ka se fo 11 heures u n'u ka avion billet k'o yira k'u kan ka taa su in na u bɔle kɔn k'olu fɔlɔ ka prélèvement kɛ k'u ka jaabi ci u ma a don bɛ yanni 18 heures cɛ u ka adresse email fɛ walima WhatsApp fɛ walasa jaabi min bɛ k'u bolo u ka kɛ tile 1 u bɔ don yɛrɛ u ka don n'a ye États-Unis kɔnɔ. Signé le 20 décembre le directeur de l'INSP professeur Sambasso. Bɛɛ nin da i fa ni baw tulo kan minnu bɛ taa États-Unis caman tun bɛ ka sɛgɛn tile 2 in na. Et nous remercions cette note de l'INSP qui est un témoignage, enfin un signe de conscience professionnelle par rapport à la satisfaction des usagers de services publics. Ça, c'est une très bonne nouvelle pour ceux qui vont aux États-Unis. Donc, Aukana avait voyagé Domina, 7h à 11h, il y a avion billet bibolo. Ni enana qui veut voyager avion billet bibolo, au folobeta, à 18h à résultat de Dauma, avec avion ta souffert. Donc, il sait qu'à aux États-Unis, Noé. Ça, c'est une très bonne nouvelle. Service public beta alaka Anissa Ababe. Flana, oye kafo CDR-CJ à Yelemara. Antoumbe, Djelibougou, Sougoula, nous rassure, Bolontan Terembe au Kofelala, Anfa, Anan Moke, Dramé, Alekayoro. 2018, Ankelen ka Soumaïla Taouya Surambe, Carrefour Kono. Noti oral nana kafo Kanga Boy. Ala ya ke 2 mois avant, Kabina Adoma se Kalofla, Anfa Dramé, Imam Dramé, Nabe Franci, montré. Atunye mwochi kafo yorobe ale bolo, Djelibougou la, yoro meni kalambe ka kono. Ale nyeba nkunglena la chuka mina, ko dondo bese ka ke, fanga nyemogo walasa ka demimbwana ubangen ka bo fanga so kono no e Carrefour. O kale ka yorobe, ni wati enja, ale be mogo la bo ekol blara, ambese ka taka siki a rola. Munun tumbe ekol privé mun tumbe ube yoro insra, Kalo Doba Wakeme Safé. Il avait plus de 500 000 francs de location par mois. Nga kanu wani faso kanu. Ana ere kanu kama. An moke jera ou ko an fa.
ala ke kalo fila o kɔfɛ u ko k'an ka bɔ Carrefour la a don an ye a ɲɛfɔ bɛɛ ye n ko mɔgɔw b'u ta la ala b'u ta la a b'i komi an fa tun y'a natɔ ye an ye yɔrɔ aménagé ka yɛlɛma on était en 2018 2019 bankuma n taara fo Monterey an seginnen a ma mɔgɔ ci ma dɛ a ko a y'a fɔ n denkɛ ye n b'a fɛ ka kuma fɛ n y'a wele a ko n denkɛ i dɔgɔmuso cɛ ale yɛrɛ denmuso cɛ a bɛ arabu kalan na Égypte a ko ni ala sɔnna a ka kalan bɛ ban 2021 ban wagati ka don 2022 daminɛ la c'était en 2019 a ko n'a nana a b'a fɛ ka madrasa dayɛlɛ n denmuso y'a ɲɛfɔ n ye k'a cɛ b'a fɛ ka madrasa dayɛlɛ n ko problème t'a la n'a tilara ka na yɔrɔ min ni n tun y'a kɛ ekɔliso ye k'a di CDR ma an bɛ se ka yen di yanni yɔrɔ wɛrɛ ka sɔrɔ a k'o kɛ madrasaso ye a ko i yɛrɛ dɔgɔmuso cɛ a bɛ nalen a ka kalan bɛ ban fo 2021 ban kuma on était en 2019 an ko ni ala ni kira sɔnna ma mon père an b'i fo ala ka kalan ala ka jidi o 2020 o ban kuma de sera de part dɔw fo bi an n'an fa bɛ ɲɔgɔn bolo an ka bisik mɔgɔw CDR sympathisant et tout le monde jara le docteur Diallo an ye yɔrɔ min san Amdala ye an kɛra ka feere bɔrɔtɔ ka da mun kan papier min dira an ma fɔra ko dugukolo superficie a hakɛ ye mun ye autorisation ɲinitɔ ka taa jɔ mairie mɔgɔw taara ye yɔrɔ in hakɛ ka bon ni mun bɛ papier kan ye n'an ye mɔgɔ ye an b'a tɔ bɛɛ ta an b'a fɔ n ko an garijɛgɛra an ko hakɛ min bɛ papier kan ni yɔrɔ ka bon ni o ye a jɛlen tɛ sariya kɔnɔ mun fana yɔrɔ fɛrɛ ma a kɛra hɔrɔn ye silamɛ don u ko tiɲɛ don olu furadama y'a signalé ko nka n'o t'aw taabolo ye problème t'a la wari min donna 30 ani kɔ près de 40 millions an b'a lasigi en 3 jours u ye wari bɛɛ lasigi ni dɔw don sisan b'a sɔrɔ aw bɛ tribunal la TV taba la wari donnen maliyɛn tɛgɛ kɔnɔ i ka taa sɔrɔ a dugusɛjɛ a mɔgɔ man can dɛ sympathisant an bɛ yɔrɔ kura ɲini na nka en attendant an ye siège kura ta o siège kura o bɛ Amdala ye Luxembourg fanfɛla la minnu bɛ yen dɔ ACI Bokum lycée Wami o kɔfɛla la lycée Wami o kɔfɛla la nka n'i ye bu wele n'i ye Simaga wele 66 77 78 79 adresse bɛ d'i ma plaque bɛ na tu kunna sini tɛnɛ et kunu disons tarata an ye an fa wele Dramé kabini Sibiri o yɔrɔ anw ye yɔrɔ cɛ wagati sera tile b'an bolo k'a d'i ma a y'a denkɛ ka numéro di an k'o wele n'an yɛrɛ bɛ don min sɔrɔ an ka tile d'a ma an ye denkɛ in wele kunna sini kunna an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye tile ditɔ a ma a ma kamara wele a ma jeli wele a ma foyi wele a y'a da denkɛ ma ka na d'a ma a ditɔ fana an ma kamera wele an ma jeli wele an y'a d'a ma k'an fa fo a kɛra k'an wele a ko n den n ka duwawu b'i ye fo sini Dramé a bɛ Côte d'Ivoire bi an ye bisik président Baba wele u ka taa fo an t'a sara sɔrɔ ala k'an mɛn an kɔrɔ ala k'an ɲɛ mɛn a la a bɛ duwawu min kɛ ale ni anw ye ala ka duwawu ti mɛn an ka jɛ ala ka sinsin ala kana ɲinɛ a kɔ ala kana ɲinɛ an kɔ Imam Dramé a bɛ Côte d'Ivoire bi ala k'an to ɲɔgɔn ye ala ka si d'a ma kabini an donna fo ka bɔ a den tɛ yen mun delila ka n'an ɲininka ko nin kɛra tan a muso tɛ yen mun delila ka n'an ɲininka bonya karama sigiɲɔgɔnw kunu an y'u bɛɛ fo ka hakɛto ɲin'u fɛ n'an gasi donna mun ja la jɛ min n'an ye a sigi ka jɛ ala ka sinsin sugu kɔnɔna bɛɛ fɛn fɛn b'a yɔrɔ la butigi fɛn fɛn bɛ yen k'u bɛɛ fo o de tun b'an bolo k'o fɔ o kɔnɔna na ka da bɛɛ tulo kan CDR cɛ a n'a muso tile fila in na u ye n wele o don na ka fɔ n ye ko mankan bɛ Facebook kan CDR cɛ n'a muso ni dɔw ni ɲɔgɔn cɛ
Nye kile sabake. Ka simaga bla. Fin sebenin ke kumaka mimbora départ d'amener. On a réuni tous les éléments. 3 jours d'investigation. Ka boubla la. Ka président Bissik Baba bla. Nere bora Francis mois de juillet. Ka segin ka taga mois d'octobre. Mounye mbodo. Mumba dugu mambado. Muntaye mounye mbado. Ngamba fo sider tonden che ana muso beye. Mali kono mali koka. Sympathisant che ana muso mali kono mali koka. Aouye name. Mumba nye. Oka boni mumba nkoe. Mumba nye. Élection natodo. Mumba nye. Kije jolido. Mumba nye. Faso bebo chokomi. Odebe ninga ode kabo. Ode ne kungele nae. Beka magiri lunde. Ntaranye bella membe bedo. Anya befamu. Wa an clara. Antagaranye fekaba. An clara de. Antara. Moi iben sui. Iben ko. Iben sympathisant. Iben seder la. Mumba nye bi. Élection. Mumba nye bi. Transition. Mumba nye bi. Kije joli. Ni fin rebe mumbulo munga bonoi. Ipse ka fo moko makana donga misiri kononga kana kira trofo. Itse moko barula. Na imunja tisiki kibe saras bachuko. Hala fo kambe mileke kasange klena moko tseka moko barula. Kuma na korobe nyona. Almambe se ka fiite donga misiri kono blenga tseka foko kana Mahamadou trofo. Kuma na korodone. Mouma febi en clara. Mumbanye les élections. Mumbanye le QG. Mumbanye la transition. Odeka Bouambolobi. Le reste c'est des détails d'abord. Personne ne nous divertira. Et personne ne nous pervertira. Mais c'est caca. Personne ne nous divertira. Et personne ne nous pervertira. J'ai vu, j'ai entendu, je sais qui est qui fait quoi. Qui fait quoi. Rastafari. En clarade. Comment banaye? CDR Allemagne, lettre de Mirko, donc collectif ou lettre Bora Allemagne, Anga ambassadrici, à Woloba, Alaya Tanya, en bas, en Mamso, par la présente, le collectif CDR, Bureau National International et l'ensemble de nos militants et sympathisants, Agnès Sayakibarouya Imeni de Sokasi, survenu le 21 décembre. Hokumu Konala, Amedo Donke, Alaka Fouré, Alaka Daoro Soumaya. Ambardon, Woloba Saya, Adzoukasi ni Atonyaka Boromi. Ambassadrici, Mali ambassadrice en Allemagne. Woloba Trali, Katrali, Nambado Namamsodo, Amedo Donke, à Madame l'ambassadeur de la République du Mali, de recevoir l'expression de nos compassions les plus sincères. Secrétaire général du bureau CDR Allemagne, Mirko, au nom de l'ensemble du bureau national, des sympathisants, nous vous présentons nos condoléances. Ni CDR ka communiqué ka Allemagne, à la carte de Orange Gansuma. Au Hokum Konna la Libye, en bas, nous y Madame Philippe Boiré. Nawakliba la ni boubé bem nera dossier cléna. Ou menele dossier clé min kono. Ado, ay lettre sebel lettre mena charila kanyesi ado ma noye awni awni. Philippe Boiré lettre mi seben ou ya la main. Ako depuis son lieu de détention, cabinet Philippe a menele meilleur mina bolé. Elle a envoyé une lettre émouvante à ses enfants. A lettre chat de uma, kanyinu fe, ou jiri kanatike. Lettre in konoka, à Charila journal Mali Tribune fait à Koudi. L'ancienne ministre des Finances, Mme Philippe Boiré, a comme mes chers enfants, au terme de ma première journée de détention préventive, a Kondéon, n'a donné Kasola clé Folobe Bamouati Mina. Je tiens à vous faire cette adresse. Menani Chikaina se Auma. Après ce qui m'est arrivé, mon Kelen Flek en Soroni, vous êtes en droit de vous demander Hakebe Aubolo Aujodoko Aouereninga, à quoi sert-il de servir son pays avec abnégation et don de soi? Comme on n'a pas beblé Kika Jamana, Barake Aye, Chesri, Nisodia, Okononana, Ibi Reniniako Jamana Deme, Munafa Bala Blé,
mon binin flau baka. Cependant, n'oubliez jamais que j'insiste ou jamais que votre maman, mais segaka, que klaka segaka awoloba, votre tante pour certains, ni dobolo ou le tante de a constamment souhaité que les droits soient dits et que la lumière soit faite dans ces dossiers, afin que les personnes mal intentionnées se taisent à jamais. A kon frodama ka hami aniga laɲini kɛra tiɲɛ ka fɔ komi ni minɛlen filɛ a ko la tiɲɛ ka fɔ a kɔnɔ walasa minnu ni ŋaniya jugu bɛ u la u ka se k'u daminɛ fo kiyama. Mes très chers enfants, ndem, j'ai toujours opté pour la manifestation de la vérité dans cette affaire avant mon dernier souffle. N frodama ɲa ɲini ala fɛ tiɲɛ ka bange nin ko la yani n ka wele don cɛ masa ala fan fɛ afin que vous gardiez la tête haute walasa hali don min na ni ala ka wele sera ma o ka sɔrɔ tiɲɛ b'a to aw bɛ se k'aw kun kɔrɔta faden tu la. C'est là pour mon honneur, ne ka hɔrɔnya kama, pour votre honneur, aw ka hɔrɔnya kama, l'honneur de l'autre nié, anw ka kabila ka hɔrɔnya kama. Je rends ainsi hommage à Sanga Musaya et de Dambeya. Mbe bonyama segin kembokolo Sanga Musayaw ani Dembaya Magoy. Comme vous le savez dans ces dossiers dits de l'avion présidentiel et des équipements militaires. Aw bɛ kalama cogoya min na ko min ni a bɛ wele ko avion présidentiel ko ani sɔrɔsiw ka minɛn ko votre maman est sereine aw ba ye ne min ye hakilila tigɛlen don a ko kɔnɔ. Il est vrai que la forme en soi est déconcertante tiɲɛ don a ko kɛra cogoya min na a bɛ mɔgɔ jigi tigɛ mais ka cela de tienne nka o bɛɛ n'a ta prions le tout miséricordieux afin que la raison l'emporte sur la passion an ka masa ala deli walasa tiɲɛ o ka se ka sebaya sɔrɔ dusu kan. En tout état de cause, gardons foi en la justice, en gagnant Kiri la, en gagnant Kiri le Mali. Pour terminer, gardez en mémoire cette citation. Ni focal folie comme une flène, ni men foya aucun into hakilla. Servir son pays avec loyauté et intégrité est pour un croyant la meilleure manière de manifester sa foi. Kika jamana demain, kabara kika jamana jeleya kono, kode tamashien nyumanye ala manton bolo mou, ni oye limania o tamashien nyumaye. Fili, Dieu merci, c'est cette éthique que votre grand-père fait Sambala Sissoko. Alhamdulillah, ni horonya ni tabolo indeya to au moke, ala ka hina la Sambala Sissoko. Et sa brave épouse Diago Diallo, Anna Fouroum son Yumamba Diago Diallo, nous ont inculqué au lieu ni son Yumamba de Dounanoye Aounye. C'est cela que nous continuons de cultiver, de vous transmettre. Enfant avec de Mlakana, Kanini Kouf Odo Aula. Tenez bon. Audjigi kanakari, la vérité triomphera inshallah. Tiens, au Sebaya sur Dononi à la carte demain. Philippe Boiré a une lettre de Tchad de Ouma, à Dondon Folo Kasola. Mounamborani ni Kumakai, à quoi Forna Bahini tient Kabo dossier incono. Serebala, Noé Joye. Dossier, mesdames, ne Watimina Muntu, ministre de la Justice, et Noé Nere Wolofay Mohamed Ali Bachili. Oye Sereya Minke Filika Kumakan, mon grand frère Saxka Radio s'en fait. Anga Bachili la main. Donc Philippe c'est qu'il y a mais quand Philippe au ministère il y a la comment oui frotter ni elle quoi sur le ministère là elle est très Moussa Marama ni conducteur ayata kana irana a commission de venir ngal lettre flé et des ministres de la justice nyati Moussa Marama on sona nous sommes chez bala enquête tout cas dans les nominé a au flingo rapport vérificateur et rapport muke anana anyati procureur généralement nous sommes qu'enquête d'ailleurs il est présenté na awati la dossier de la pression clé mukera ka gatu kamara clé la pression clé ni na ke procureur kan mais ne ma quoi kalama ma folie procureur ou ma delika mo chouele ka afrika na dossier ta wa serait de ko autara ne sona ka wa serait le ministre de la justice. Mais il fait qu'à faire tout le président de la justice. À comment oublier qu'au fond, à vous la connaître au ministre de la justice là. Dossier n'a pas à transmettre la justice là. Donc, nous jugeons Mata, mais t'as donc une pression pour quand, mais n'est pas qualité. Madame, comment moi, je voulais qu'après qu'on a m'envoyé. Ou à finir, les trucs qui nous a marre ma femme, premier ministre Bakalama Wati. Mara, Mara, et les co-vérificateurs qui dossier Takata, Michel sont vérifiés. Ayasa, les ministères de Tobalo, et les Tokala, Sona, il a oué Kata, enquête quelqu'un qui a donné ses balades, ses talents. À l'être de nous avons ramassé ça, nous avons fait un cabocafo, bâtir vous faut bien que, finir massa, finir les trouver à brûler, puis qu'il y a là.
Il y a au même fait. Donc, Mario connaît formation sur ce. Mais ni fini maintenant, c'est comment? Ah, filière de Willa de pas wati, quoi kiri la kiri. Wallahi, elle a toujours souhaité la justice. Mais pendant plus de 4 ans, justice banaka fili la main. Mais tu le côté wati pression clé ne kera ko kiri kanatika kola. Munanya tabi, clé fly na be réseau de Charila, fili sisuko awoloba alaka wole serama. Aba fatura kato kasola. Aya nyini kabeta bajena jakorola. Uko kateta sukunyala. Ça a beaucoup attristé les Maliens cette semaine. Car réseau inondé. Écroué à la maison centrale d'arrêt pour faire présumer de détournement de deniers publics. Kajara Mogoui. Mais de là à l'empêcher d'aller assister aux obsèques de sa maman décédée, certains ont écrit ça, je n'ai pas compris. Amasekata Basu Kunyala. Alakam Sukoroba Daro Soumaya. Ça m'a fait mal. Nini Suku Kera Kito Kasokono. Banim Serake Dombe. Abserake Wuratibe. Bani Wurati ni Sukonya Douche. Erdurute do Douche. Do Mede Klekle. Do Obseka Kalu Klenta. Bani ni Sukonya Mununte Kleklembo. Erdurubo. Au moment où tu kata tribunal la cour requêté don en référé que Jijika ou Yamaria ou Kabokatra Nasrukera il qui adressé prison à administration na Bolé Nyamoro ni Musodo ni Tchedo Kasobomba les directeurs les responsables des prisons où nous avait dénagé CRC direction nationale des services pénitentiaires de l'administration pénitentiaire où nous Nyamoro et Joe ou Kasonge des ministres de la justice. Quand ce bon directeur tseki Yamaria Kabo ni administration pénitentiaire Nyamogoche. Selon la qualité du prévenu, nous devons faire autorisation de nous, ministère de justice Nininga. Ni ordre pour la ministre Yorola, directeur be ordre jigingana kasobon directeur Yorola. Mogobe daikan Kabo, apta jenajake ni jenajake rabana ibe segi adumbe kana sokono. Gardou be daika kata ibe obseki ke ibe sigi. Filimase kata ba jiga ka so laban kono. Alaka msogorova jigi rosumaya. Anko anye slame jamanae, anko anye hina jamanae. Cela fait partie. Ça c'est la voie administrative et non la voie judiciaire. Boulin, président directeur de Massonwa, directeur des services d'administration pénitentiaire de Massonwa, Kasonge de Massonwa. Je sais pas. Mais en bon frère, que Douke, filet présumé innocent, à la Kadaro Soumaya. Shogel ko do, Sekou ko Asimi Yafo, quand kana tonyo bi, angana bi mokoka, ko fanga fenfe bina, ko tonyo de ubi, Shogel l'a dit à Sekou l'autre jour. Ni Kasobongo a tebo ou ma saria soso. Nous a dit fana ou ma saria soso. Ou bese ka file Yamaria ka bo kata saria soso te. Abeta sukonya ka abe sekingana. C'est prévu saria kono. Ni mogo banara kaso kono ibe bo kati furake. Bube ibe yoro minabi alaka nogoya ke bube iye. Bube mangene abora abe ka furake alaka nogoya kai. Ça c'est des cas sociaux qui peuvent être gérés par voie administrative. Kasoro ima dankari procédure la ima dankari atigi ma libéré. Abeta na nyene bura gardu be daka abe siga abena. Kata sukonya la 14h à 18h. Gardou ba ko abena. Filimase kata basu konyake. Ça fait pleurer. On continue. Aux offres syndicaux tunganga nabi. Comme il y a foye chugome amouye. Ou ma wole fana ka foye koutena. O lure tuye nya yini ke anfe kuba fe kana. Anye Yamaria Douma. Ou d'être un tembla. Par respect pour les auditeurs,
il va sur le boulot, au thème ni boulot intéressé, ils sont dans le secteur où ils sont attachés à certains principes. Oh, comme vous avez ces plateaux kaya, ou une conférence de presse minke, où tu mets les mots et voilà ya, anga la main, ame sur le dossier pas comme. Donc, bien, on a fourni bien, si la comment faire, nous syndicat national des forestiers du Mali, aux efforts la faciliton. Alors, en bas là, il y a les réseaux sociaux, journaux là, radio sans faire, il y a là, dans pays. Lui, la cellule nous y a que on a voulu dire où est resté ça, on a dit tout là. La facilité de faire on fait. Mali Bonaya. Il a fait sinafuma en yémi. Ni igachageda hamina bila. Ni biga bara fana don. Noye igachageda aka hageo ka nyini ka dama. Ani fana ikachagada lafasa lagosi mangutu jugu ani burujalima o sira tigala kabini yoro minani yiri barala muqaddama do yi sera kunafuni di yoro la do e prasi mugo yi aywa ka kunafuni dige sinafuma yi ekubu wili kata kunafuni jele nyini asunkoro yoro fulala comme avec service mi chakeda mi kunga ozo foray ekubu intara kata nyini meluke kata kunafuni nyina asunkoro o chakeda nyamugo ya sola aflana kata si o yiri barala were Jekulu min konna la Mali konna no yuka Jekulu ba Fédération nationale des exploitants forestiers du Mali kata se infana dala sa ka se ka kunafuni jelen so donc o wuli ka jo damado nun ko fe sina foma nana ye ka fo la kali munu be ka ke bololo sanfɛ journaux la radio la télé la ka fo tiɲɛ kumaw tɛ a laɲini ye mun ye ka se ka service mankutu jugu lase maliyɛnw ma o yɔrɔ siratigɛ la an bɛ foli lase yiri baaralaw ani hali kungo baarala wɛrɛ minnu bɛ yen n'an b'a fɔ o ma en général exploitant des produits forestiers donc an bɛ foli lase a caman ma minnu bɛ yen ni depuis fɔlɔ fo bi u ye baaraɲɔgɔnya sabati an n'u ni ɲɔgɔn cɛ bonya ni karama kɔnɔna la an bɛ min ɲini an balima yiri baarala minnu bɔra ka kuma an bɛ min ɲini u fɛ o ye sigi ka fɔ hakili k'o bila dusu ɲɛfɛ cogo min na laɲiniw bɛ se ka sabati bɛɛ b'i ka hakɛ sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni ɲɔgɔn lagosi ani ɲɔgɔn buruja ani ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ ye an bɛɛ lajɛlen ka nafa bɛ o de la sabula ka sabuya kɛ mun ye ko caman bɛ kɛrɛfɛ hakilina caman bɛ yen ŋaniya caman bɛ mɔgɔ caman fana la u k'a dɔn k'a fɔ bɔ kelen don o caman fana kalama mɔgɔ caman hakilina yelen don bolow ja yelen don donc an ka sigi ka kuma ka hakili bila dusu ɲɛ ne hakili la o de ɲɔgɔn tɛ olu fara anw kan an bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ bɛ o de la o bɛɛ tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ sinafoma n'o ye ji ni kungo lakana n'o ye ji ni kungo lakanabagaw ka lafasatɔn ye an ye lajɛ caman kɛ n'o ye réunion ye ka sigi ka kuma lajɛ caman in kɔfɛ
cogo min na an bɛ se ka bɔda ani kɛcogo ɲuman sɔrɔ nin ko in na sabula ni ko kɛra yɔrɔnin min na i tɛ girin-girin ka dusu bila hakili ɲɛ k'a fɔ dɔ fɔra ma o tɛ ko cɛ ɲuman ye o siratigɛ la waleya damadamaw ni hakilina damadamaw bɛ yen o bɔra o kɔnɔ a fɔlɔ ye jumɛn ye waleya min n'a kɛlen filɛ nin ye an syndicat an b'a condamné ka sababuya kɛ mankutu jugu lakaliko jugu ani mɔgɔ dɔgɔya ni ɲɔgɔn dɔgɔya ni service lagosi o de yera ko in kɔnɔna la donc an b'a condamné n'o bɔra yen an b'a ɲini yiribaarala minnu n'u olu de bɔra ka media bɛɛ lajɛlen fa ka bɔ ka kunnafoni di cogo sugu bɛɛ lajɛlen na u ka to jamana sariya kɔfɛ u ka to hali bi jamana sariya kɔfɛ i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ jamana sariya kɔfɛ cogo min na ka sababuya yɛrɛ kɛ mun ye an bɛ yɔrɔnin min na sisan min yɛrɛ n'an b'a kuma la problème min n'an b'a kuma la a affaire a dossier yɛrɛ a bɛ politique économique ka niveau de la sisan donc hakili la ni ko min sera yen kama a ka ca ala fɛ o y'a selen a kuncɛ yɔrɔ la donc o de tun ye sira jɛlen ye depuis a daminɛ ka tɛmɛ olu ka taabolo in kan an b'a ɲini fana an ka faamaw fɛ an ka sariya gafe min bɛ yen n'o ye décret numéro 2018-0662 PRM min bɛ kungo nafa bɔli Mali dugukolo bɛɛ lajɛlen kan décret min b'o kan u k'u hakili to o décret in na kosɛbɛ ka taa sanfɛmɔgɔw fo ka taa se dugumamɔgɔw ma u bɛ se ka lawaleyali sabati cogoya min na an b'o ɲini u fɛ an bɛ foli di fédération mɔgɔw ma sabula hali yiribaarala kelen minnu ni olu ye waleya in kɛ u bɛ tɔn dɔ de kɔnɔna la n'o ye fédération ye nationale des exploitants forestiers du Mali mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kungo tɔnɔ bɔ o tɛ yiribaara gansan ye fɛn caman b'o kɔnɔ yiriden b'o kɔnɔ furabulu b'o kɔnɔ hali yirifara ni yirigili bɔlaw mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kungo nafa bɔ a bɛɛ lajɛlen lɔgɔ ni charbon o bɛɛ b'o kɔnɔ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ yan o de tɔnba bɛ yen n'o ye fédération nationale des exploitants forestiers du Mali an bɛ foli d'u ma ka sababu kɛ mun ye u ka ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ u y'a fa u ka lamɛnni kosɔn ani u ka hakilitigiya fana kosɔn an b'a ɲini fana an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u ka mission bila sen kan waati in na ka mission bila sen kan min bɛ taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ani min bɛ continuer toujours ka to k'i hakili to plan d'aménagement et de gestion minnu bɛ yen kungo bolo in bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna tɔgɔ la plan d'aménagement o ye gafe ye min bɛ labɛn yanni kungo nafa bɔli ka kɛ o de gafe fɔlɔ bɛ labɛn k'o bila o la a bɛ dɔn k'a fɔ hakɛ min baara min bɛ se ka k'a kɔnɔ min tɛ se ka k'a kɔnɔ o k'u hakili to o yɔrɔ la a laban sinafoma n'o ye eaux et forêts ka lafasa tɔn ye an b'a yira bɛɛ lajɛlen na maa o maa k'e de ka laɲini ye walima i ka hakilina ye ka cakɛda ye service eaux et forêts k'a buruja k'a tɔgɔ tigɛ k'a mankutu jugu d'a ma ayiwa i k'i sigi a kan se o se kɔni bɛ an bɛɛ lajɛlen ye don n'a nataw la an b'o bila sen kan cogo min na o tigi an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ sariya ɲɛma sabula sariya kelen o bɛɛ ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen de kama donc ne hakili la sira caman tun bɛ yen ka se ka laɲiniw sabati min tɛ nin cogoyaw ye donc nin baara in kɛra Bamakɔ yan bi décembre kalo tile 16 san 2011 secrétaire général n'o ye ne yɛrɛ Abdou Badara Keita adjudant chef des eaux et forêts donc n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen. aw y'a mɛn don min na nin don de n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kasoba kɔnɔ alamisa don le 16 décembre
nkoro ndogo don jenyogon do sariya la hakɛ b'u bolo n'u ye fɛn mɛn n'a man ɲi ka na radio kan nka u m'a fɔ n ye ko droit de réponse fosi u k'u bɛ médiaw ɲini mun bɛ se ka to kumakanw bɛ cari sidi o y'anw ka baara ye y a pas de parti pris mun kɛra sababu ye lieutenant Daouda c'est un bon frère à nous qui est un syndicaliste des gardiens de prison la synergie an b'a fo a tɔgɔ la ka Mali kaso bon gardien k'u bɛɛ fo nka u ma se kana bi u m'an wele k'a fɔ k'u tɛ na fana depuis kunu u bɛ ka wele u tɛ ka sɔrɔ téléphone na nka komi u ma na par respect pour les auditeurs thème tun bilara c'est à 19h hier qu'on a eu Daouda qui dit que ale ma da la n'u bɛ na bilen an bɛ auditeurs bonya u ye conférence min kɛ u ye nin de fɔ a kɔnɔ hali bi dayɛlɛlen b'u bolo yan nka n'u tun nana tun bɛ diya n ye de k'u ɲininka ɲininkali min na n b'o kɛ aw ka las'u ma hali bi an bɛ k'u makɔnɔ an tun b'u ɲininka de k'a fɔ décret min tara 31 mars n'a bɛ wele ko décret numéro 0017 portant levée de la suspension de l'exploitation du bois ko yiri baara min tun ɲɔngirila ɲɔngirili in wulila yiri baara a daminɛra kura ye fɛn fɛn yamaruyalen don yiri baara la aw bɛɛ bɛ se ka baara daminɛ ka tɛmɛ n'aw ka baara ye nka a ka kuma kɔnɔ aw caman y'a mɛn n tun b'a ɲininka a ko mun y'u tɔɔrɔ yiritigɛla minnu bɔra ka taa presse kɔnɔ journaliw kɔnɔ radio sanfɛ facebooku la ka taa ko in nada kɛnɛ ma n'a kɛra sababu ye ka lagosi lase eaux et forêts baarakɛlaw ma a ko ko de ma bɛn yan'u tun ka bɔ k'u bɛ taa journaliw kɔnɔ u bɛ fédération kɔnɔ u bɛ kulu kɔnɔ kulu min ni olu n'u bɛ baara kɛ u tun bɛ se ka ko a lajɛ u ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya baara kɔnɔ mun tɛ ka taa bila bɛɛ da la o ye tiɲɛ ye ni ni mɔgɔ bɛ jɛ la bamananw ko ten jɛɲɔgɔnya tɛ tiɲɛ fɔli bila nka a b'a fɔ yɔrɔ yɛlɛma yanni i ka taa bɛɛ da la i bɛ tiɲɛ f'i jɛɲɔgɔn ye so kɔnɔ a bɛ ɲɔgɔn bilasira ye ni dɛsɛra de i bɛ bɔ i tɛ kɔn ka bɔ fɔlɔ k'i bɛ taa tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye kɛnɛ ma i bɛ tɔgɔ ɲini na nka i tɛ ladi la n tun b'a ɲininka de kibaruya min ni anw b'o kalama n'o y'a sɔrɔ syndicat eaux et forêts mɔgɔw b'o kalama ka d'a kan o yɔrɔ la lettres bɛ anw bolo mun n'an y'a kalan yan juillet kalo tile 27 2021 yiritigi ninnu tɔɲɔnnen ka dɛsɛ kuma la tuma min u sera u ka kulu tɔnba ma n'o ye chambre de commerce président Youssouf Bathily o y'u ka dalilu papier bɛɛ minɛ k'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ suspension wulila u ka usine b'u ka impôt sara jamana ka juru tɛ u la u ka baara a balilen don ministère mɔgɔw fɛ malgré la levée de la suspension fo chambre de commerce yɛrɛ président a lettre sɛbɛn k'a ci le 27 juillet à monsieur le premier ministre Choguel ma sollicitation pour implication ko ni Choguel ma wuli k'i da don a la société boiserie Farota société africaine du bois société de gestion de massifs forestiers de Béaï Sarl Albarka Malissar société malienne de bois SA toutes ces structures ont été formellement créées et immatriculées au crédit mais bi ku barlen bɛ kɛ baara la ko ni premier ministre mi da don a la ko jamana kɛlen bɛ dɔw ka wusa dɔw ye arbitraire inégalité a tilara ka o lettre kelen ci eaux et forêts yɛrɛ ka ministre ma monsieur le ministre de l'environnement et fait commercial monsieur le ministre de l'environnement le 27 juillet au clé quand quelle lettre de sollicitation pour renouvellement des permis CITES au nom de certaines sociétés a une lettre kelen fana ci min do société tigiw ma se journal ma dɛ u sera chambre de commerce président de ma chambre de commerce président fana ma tɛmɛ journal fɛ a lettre ci directement présidence la primature la k'a ci ministère la eaux et forêts yɛrɛ ka ministère la ka lettre ci fana o don kelen à la présidente de la république Assimi Goïta ma yɔrɔ ni gondo don a tɛ tɛmɛ nin kan dɛ u kumana eaux et forêts fɛ suspension wulilen papier tɛ ka di u taara chambre de commerce président bara chambre de commerce tɛ organe de journal ye dɛ o fana ye dalilu bɛ sɛgɛsɛgɛ ka lettre ci Choguel ma k'a ci Modibo Kone ma k'a ci Assimi ma monsieur le syndicat i b'a sɔrɔ olu tɛ nin lettre kalama ça on est en mois de juillet au kɔfɛ le 13 août
Shogel kelen ka lettre soro. Aka cabinet kelen ku wole ku kanani dalue. Réunion kelen primature la. Shogel ka mogo ye commune lettre bo ka chi ministre ma. Ou que l'exploitation et l'exportation du bois d'œuvre ont fait l'objet d'une suspension temporaire levée mois de février 2021. Ko yiri bara ani yiri tiga ni yiri tali ka bo atuna joranga clara kala wuli février 2021. Malgré cette mesure, yiri bara la blali au bekofe au benata des opérateurs du secteur n'avaient pas été autorisés à reprendre. Mounume baraka kono halibi uma yamaria ko ka bara damne kasoro saria ko bara yamaria ko damnera. Kadibema. Cette situation a fait l'objet d'une réunion à laquelle 2 décisions ont été prises. Ko bingali be ka doka hake ka o kera sobuye ka to sigi ka fo fla kera primature la. O sigi ko fla wula benkan fla minga o benkan fla. 1. Autoriser l'exportation des stocks de bois. Yiri munu tigera nu maralembe ku yamaria utiku ka bonui. 2. Autoriser la reprise des activités avec renouvellement des permis. Kamugo yamaria wa temenu ka bare ou ka permis ka kuraya ka duma. Signé le premier ministre et par ordre du cabinet. Kachi. Ozeforo ka ministre ma. Ntumu nyininga ngube ninkalama. O benata. Ozeforo ka ministre Moribo Kone. Ama barake. A sendalen to la société mo nanunka. Ntumu nyininga. Amanya, société nous clara ka lettre chi tuguni Shogelma le 15 septembre. Shogel ka lettre au ministère des Eaux et Forêts le 13 août. Kalo kele au kofe au bela ministre Makuma. Ou clara ka segin kata Shogel bara. Excellence monsieur le premier ministre, société nous. Groupement des usines de transformation de bois. Ako malgré ku yere ke utononendo. Bara yamaria sebente ka duma. Mais pendant ce temps, Wati Mina au Bankele Mekaulu Yamaria ka barake. Notre concurrent Oulu Sina Bara Sirala, Aboubakrin Sissé n'a pas connu d'interruption dans ses activités. Société Kelembe, au Fradama, au Majo Barala, Yamaria Bou Kelen de Boulot ka barake. Même pendant cette suspension, Ali Wati Mina Yamaria Toun, Glonendo, il a continué à travailler normalement avec Kelendoran et Tume Barake comme une fouille. Il veut nous contraindre à exporter notre bois par son intermédiaire. Aba fait kan jagoya anwa yiri an yere kana bona e kofe kata feri anga feri ale ma mali kono ale de ka bona e kata feri kofe et à lui payer pour cela des droits au kama anga klaka war sara etuguni. Nous avons refusé en banant. Il ne cesse de nous narguer en disant que notre bois pourrira sur place. Avec ayela na dungodo kuna maso atama anga yiri betulia. Il ne sera jamais exporté. Kuna ma dale manga yiri te bo. Nous sollicitons votre intervention. Groupe Société Saba, PDG, SBF Sarl, Mamadou Farota, on a signé. PDG Sab Sarl, Suleiman, on a signé, Koulibaly. PDG SCSGM, on a signé, Yakouba Djamoutene. Nous avons dit que nous avons kalama. Nous sommes journaliers. Shogel Kabara, primature de journalier. Ka lettre chi, Moribo Konema, 1 mois, à Manyenebo, ou Clara Singata Shogel Bara. Le 30 septembre de Moribo Kone sera là, ka lettre Sebe, le ministre de l'Environnement de l'assainissement à monsieur le directeur des eaux et forêts le 30 septembre. Objet levé de suspension de l'exploitation du bois. Koyiri Barami Kunjora à Wulila. Ako Kama, je vous demande de prendre toutes les dispositions pour renouveler tous les permis CITES délivrés pendant la période. Kaba Nini, directeur national des eaux et forêts fait, syndicat ou directeur. Kaka Fere Betike. Fenfenga permis Bana, aka permis Kuradouma. Au permis Kouraouye Join, Kadi Joma, la société de transformation de bois, 10 000 mètres cubes, à quoi Yamaria permis Doma. Société Boisserie Forota, 8 000 mètres cubes, à quoi permis Yamaria Doma. La société de gestion du massif forestier, 2040 mètres cubes, Yiri fait quantité Bafla, ani Binani mètres cubes. La société africaine du bois, 3200 mètres cubes, Basaba, ani Kemefla. Moribo Kone Nichi, 30 septembre, soit 1 mois. Et presque 10 jours après la lettre de Shogel. Ntumu Nininga, Ninimbe journalier Halibi. Le 26 octobre, Bella, directeur national des eaux et forêts, au Funamadi. Aya la medem, mais syndicat Nininga au-delà. Ou Clara ka lettre s'est tournée le 26 octobre. À monsieur le premier ministre Shogel Matouni. Hako Shogel qui est fait Foko Nimbella. Faut y ka Bouanga Tonyola. Alors, obéi. Et le 3 novembre, ou Clara Touri ka lettre chi à monsieur le président Kachi Hachim Fanama 3 novembre.
depuis le mois de juin, de la lettre du président de la Chambre de commerce, le 26 juillet, 26 août, 26 septembre, 26 octobre, jusqu'au 3 novembre, où l'abana a lettre ci Hachim. Quoi Hachim quoi ça va pas. N'imbete journalier. Donc mes syndicats n'inga n'a ko tara folie m'ga journal kono ko de ma ben. Depuis le mois de juillet où lettre ci ou tara quoi président bara. Président Sogel saisi, Kassimi saisi, Kamurbo Kone saisi, Assim Sogel lettre ci Hachimima. Le 13 août et Murbo Konema. Faut le 30 septembre, Murbo Kone lettre ci directeur nationalement. Depuis le 30 septembre, date de la lettre de Murbo Kone adressée au directeur national. Quoi que nous nous a permis de renouveler. On est aujourd'hui le 22 décembre. Est-ce que permis de renouveler là? Quelle est la valeur juridique d'une lettre administrative? La lettre d'un ministre a quelle valeur juridique? La lettre d'un ministre adressée à un directeur. Depuis le 30 septembre, il faut bi. Ou fait Madouma. Est-ce que vous placez là? Il toye Moundé. Il sera ministre Mahamadi. Il sera au cas président de ma chambre de commerce. Ou Yassimi saisi président de la République. Quand premier ministre saisi. Ou le Flabe Aladje, quand ministre de Joseph Forêt saisi. Mourbo Kone. Mourbo Kone directeur saisi. Faut bi. Mouanani nous sigilembe. On nous le boira clé flying kono koka fo journal kono. Mousse tobu yeblé. Nous me syndicat n'inga oula. Nauku boira kata service toko tien. Est-ce que service mim directeur miye yamaria seben soroko papier di naï banque a dit au directeur des services toko tien wa ou bien ay munga hake dje o de kelenga boka fo des services toko tien mbalma wa miride. Shogel buye letrici Murbo Kone ma ku bloga hake kono Murbo Kone mui banka kalo kelenga ma bla kono o tonyo be mununga nulu bora ka kashi uluga kashi o de jamana toko tien wa Murbo Kone mui banka ke o de service toko tien ntumu nyininga ola Murbo Kone ga letrici depuis le 30 septembre le directeur national des eaux et forêts du 30 septembre 30 octobre 1 mois 30 novembre 2 mois 22 décembre, quand le fla a ni clé mougani fla, directeur m'a a exécuté. Directeur des services toko tien wa, mounou mega tonyon, nous le boira ka kashi, presque qu'on les services toko tien. Nous me syndicat n'inga indi. Nous kun clara kuma bella. Ni lettre nous n'ingalondo. Ou kafo. On y tient d'eau. Est-ce que vous connaissez des follow ka bois de wa? Nous connaissons ka bois, est-ce qu'on connaît primature de toi, journal primature wa? Ou bien présence des journaux Assimi wa. Ou bien Shogel FM de Assimi FM de l'eau. Ils ont usé des voies d'abord relationnelles, administratives, fraternelles, professionnelles. Est-ce que nous bête ou n'y a pas de bon journal qu'on a? Et qu'on tunga ngata tribunal lela. Tribunal kana wati John ni fonyon ni manyoya banakaba. On dit qu'un mauvais arrangement vaut mieux qu'un bon procès. Ne te me syndicat ou n'inga ou de là. Oh, à la besaka kola, à la kateli kunu, journalu boranae. Société clé mime barala. O société clé ou luka mobili chamam nera kunu kita furudi la. Société nani, c'est dans les mouluka. Société clé me barala. Nouvel horizon. Découverte macabre d'un vaste réseau d'exploitation illégale de bois. La chef de cantonnement de Kita et ses éléments mettent la main sur plusieurs camions de la SGF-AC. Selon les données, des camions saisis détiennent des bons de circulation de la société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Sissé, SGF. En vue de faire respecter le week-end dernier, la capitaine Fatoumata Traoré, en bas donné Mousso, aux forêts agent capitaine Kita Marala. Oui, camion de Minekounou, camion Mounou, ni société de gestion forestière Abdoulaye Halidou Sissé, SGF ka camion do. Ou société clé nebe Barala, société te nani ou d'Alendo Bissika. Ou société Mounou Minera, selon le truc, il ressort des données que cette société n'est pas habilitée à délivrer des autorisations pour les camions transportant des bois en lieu et place des agents de forêt. Camion nous n'era papier de Yeroubolo, papier Mimou Yamaria ka Yiri Taka Boyrodo Katayrodo,
mais au papier société yɛrɛ de y'o dilan ka d'a ka chauffeur ma ja sariya la eaux et forêts de kan k'o di donc société yɛrɛ y'i bila eaux et forêts place la ka bon dilan ka bon d'a yɛrɛ ma les agents des eaux et forêts a y'a faamu en lieu et place des agents, des constats révèlent que les quotas de bois alloués à la SGF HAC pour l'année 2021 est atteint depuis longtemps. Ko sariya yiri hake min tigeli yamariya di ama ayo yiri ake tige ka ban en maintenant fa be ka yiri wore tige ko ya depuis longtemps les agents des eaux et forêts ont de forts soupçons sur la provenance des bois ou sigalemba do yiri munu minera kita ou be ka boyoro mina. Des sources rapportent qu'il serait coupé dans d'autres massifs qui n'appartiennent pas à la société. Yiri munu minera ko bisiki bawbe ko ni yiru bora yoro la yoro mi ni jamana ma yamariya kata yiri tige infana balmo et ni procédure ta ka laje yiri tige la ibe planbo ne planbo yoro mi be tigeli ke jamana bi yamariya yiri hake min kanga tiga kono ni yiri sugu jamana to yiri sugu iraila ani ko yiri hake iraila usika fo mal yiri ni ya sugu ye mal yiri ni ju keme o ya hake. La nature de l'arbre et le nombre de l'arbre à couper. Vous voyez, il y a sebe min dima, il faut permis de coupe. Aux efforts de fonabo dima. Plan d'aménagement gouverneur bodi. Ni plan permis de dima ikatige permis de coupe. Ni yiri tige ayoro kono. Ite bona ede. Aux efforts de klatuguni ga segen kana laje. Yiri sugu min fora ni yo de tige. Yiri hake min fora iko tige ni yo hake de tige. Ube soroka yiri tali ko seben dima. Il faut de ma ko bon de circulation qui y a maria ka yirita waiba ta yoro mina certificat B o yoro sebenemba kono atara ka bo lafiabugu abeta yoro na funa ibo fo abeta amdalay de point A à point B o de be yiri a tracé donc itemeto ose fora fenfo bo nu ila jo ibe permis de coupe duma et bon duma bon mimi ya maria ka yirita uba do ko yiri mbora ni yoro la abeka ta ni yoro la oba kono wa certificat yi ose fora de bo dima we kamya munu mine kita no société clé bon mi mo boloka ka yirita ale de bon dama ale gara ose forêt bisi faux et usage de faux code pénal aya daile o de be article ngono indicateur fana bora naye oh ne kon ma syndicat ma seambi ntaro ni kiwaro de bole kunu mana biwa ngon ma do nga c'est des frères à moi ñu ye chuko mi ukai halibi ambe kuma kono kana ni jabi ukanu chamandi ama oh ko asimgo ko dossier kata tribunal la oh dossier be tribunal la ala ka ko ke here ambe bo introduction kono ni munye Jamil Bitar aya lame aye mun fo aka marché ko binimi tungira kanga Bitar lame mais conseiller économique et culturel là nega mandat maba donc nega mandat bana domina oui disposition ta mandat renouvellement biteme ana industriel oui neta kaneke upate boy parce on est de Bamako net be France mulila ka bo France ko a rumana ni segiro la aso musa mara de tuye premier ministre ani Pembaka donc oui ben merci kata boulanger ni fonta pour que ne se ka police la parce que wa don ne to wa police la o ka candidature pour kasumi o se ka neti be min fola ni kelen ne be jon ka wuba conseil mo fana florena donc oui ne po par complicité quand ne to wa police la ne ma templi ma fana ni newton mais à la terre donc en taureau qu'on a ne vais soumissionner normalement comme tout le monde ne sais qu'à fond ministre de ne de la dame de mon mani machine la dame alpha c'est-à-dire que alpha clé ka ATT clé faroba kana clé wala fa ni ministre mi ko kale de la marché na ni ma boka fo ma ya fay mais mo mo na bi ATT marché dama en dama ne clé ne silen ni mbe ala nyema mbe manyo nyema mba fofana ali ntitamakiala ni ATT ale be tienso na de la ka marché dinama sini lahara ngata jo akene mo ne opérateur économique
ATT bina fanga la domina Bitar Transit ni yɔrɔ min na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ne ka médaille fɔlɔ Alpha de y'a di ma n b'a fɔ ka waleɲuman a sɔrɔla mun fɛ a sɔrɔla Bitar Transit cadre fɛ a ma sɔrɔ cadre wɛrɛ fɛ Bitar tun bɛ jɔyɔrɔ min na ne tun bɛ bɔ CNN kan n tun bɛ bɔ les grandes chaînes ne tun bɛ taa université dɔw la extérieur la n bɛ taa Mali transport ko ɲɛfɔ donc IBK nana kɛ sababu ye Igor Jara kelen o min ni ne ye denmisɛnninya kɛ parce que c'était mon voisin de table an ye misasiya de kɛ n b'a fɔ pour que mɔgɔw k'a faamu a b'a fɔ don min na DFM ɲɛna k'a fɔ ko marché kana di ne ma parce que j'ai choisi mon camp ni ye min mɛn baladennin da la c'est que balaba de y'a fɔ parce que ale de tun ye ministre de l'économie et des finances a b'a fɔ don min na ne ye min kun b'a kɛnɛ kan o y'a sɔrɔ contentieux bi ne ni ministère de l'économie et des finances ale yɛrɛ bi yɔrɔ min na an ye denmisɛnninya de kɛ ɲɔgɔn fɛ yan'a k'an wele ka ci fɔ n ɲɛna non a bɛ fɔ ten de donc sɔrɔ bɛ sɔrɔ Mali service da fɛn o fɛn na donc DFM ninnu bɛɛ ye position dɔ ye mɔgɔw bɛ marché sɔrɔ u bɛna sous-traiter ne fɛ yɛrɛ fɔ tɛ dɛ parce que a équipement nɔfɛ mɔgɔw bɛ marché sɔrɔ u bɛna sous-traiter n'i y'o ye k'a fɔ ko État ka marché fɛ mɔgɔw de bɛna baara kɛ ne fɛ ne bɛ baara kɛ jamana wɛrɛw mɔgɔw donc kana kɛ sababu ye hali ni ye investissement min kɛ kana blocage do a bɛɛ la la plus grosse machine de fabrique de cahiers n bɛ se k'a fɔ sous-région kɔnɔna na a bɛ ne bolo yan cahier scolaire ne ka cahier ti taa j'ai une usine de fabrique de rames de papier rames tout délégation générale aux élections u y'a marché di ne ma n taara ni fɛn ye u y'a lasegin les grammages étaient bons tout était bon u tilala k'a marché di mɔgɔ wɛrɛ ma o mɔgɔ wɛrɛ u seginna ka na a ta anw fɛ an ye emballage falen u y'a ta o papier kelen ta n bɛ kuma ni Ala ye o bɛɛ ye IBK ka tile i y'a faamu mais parce que Bitar c'est-à-dire Bitar kana sɛbɛn a kan dɔrɔn ni Bitar bɛ min kan dɔrɔn o ye fɛngɛ ye mɔgɔw ko n'an ka ɲanda de ye mɔgɔ ba de ye bɛɛ bɛ tɛmɛ kiraw sɛgɛnna kuma tɛ anw kunna adamadenw ni tɔɔrɔ o kɔnɔna na fo Ala nana n'a ka na ye an ye wulikajɔ daminɛ ATT sigili la CEDEAO ye cɛ min gɛnna o tɛ dɛ ale ye min nɔna bila o ni an ye baara caman de kɛ ne yɛrɛ sera jamana ɲɛmaa caman ma a cadre kɔnɔna na i y'a faamuya an ye baaraw boloda an ye association dɔ sigi pour le retour d'ATT mɔgɔnin dɔ bɛ yen Aliou Mɛyiga ne a kulo bɛ n na a bɛ se k'a témoigner an ye baara min k'a kɔnɔna na. ɔ Bitar kumana dɛ a ye nin fɛn fɛn fɔ n'a bɛ dalilu kɛra bolo a kɛra tiɲɛ bin kɛra kan a ye ne yɛrɛ terikɛ ni n kɔrɔkɛ Igor interpellé ko Igor ye instruction di ko komi Bitar tɛ IBK fɛ ko marché foyi kana di Bitar ma k'a ni Igor ye classe kɛ u tun bɛ ban kelen kan. Igor est un grand économiste, il fut un grand ministre des Finances. Il a été candidat en 2018. Mama Dafolonga, Kumakambe Fola, URD Konala, il est candidat aussi à la candidature de l'URD. Pour être candidat de l'URD à la présidentielle. Donc probable président de la République. Les principaux baïdes. Ni Igor ko mungo kaba fɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye ni Bitar ko o t'i ka hakɛ d'i ma n'i t'ale fɛ dɔrɔn a b'i jɛ jamana hakɛ la
C'est des accusations très graves. Le général Yaya Sangaré, DG, a été accusé. En tant que Malien, entrepreneur, avec droit Besra, Hakeba Bolo Djamana ka marché, ka postulé à nos faits. A gagné un appel d'offre là, ou Clara Kaka Kaye la Sigi. Au marché clé ni Mogorema ou Tigi Nanale de Bara, Kaye ni Ouya Toa et la Madron, directeur au Kaye Kelenta. Or, la qualité d'un Kaye, c'est pas le nom. Kaye Torote, Kaye Reglané Menifemi ou des Kaye qualité. Appel d'offre Chikona Mafokika Torokala. Caractéristiques techniques de Befonio remplir à ni prix. Ni ka offre kabo, kadouye, alors ebe adjugué. Ni bitare récusérati, général Yaya Sangaré. DG, c'est très grave comme accusation. Très très grave. A quoi problème que l'on peut me bitar trois kanakaka, ni bitar trois kanakandra marché tête mais. Ibeka clé bekerati. Alhamdulillah, ambe shogel clé ni achemin clé là. Au bitare marché sur obi. Trésor ka bon chamambe 600. Kren yala ni tra 40 ta, mo tra 40 ta, clé damaro ina commissaire au kono. Ni keme flasra, we trésor reçu me dit ma oya ko fela la ja, c'est une conception réalisation bitare impression. Au bitare marché sur. Ala ka gagner taille. Bitare M5 ay clé ay marché sur ça, trois reçu re ko fela la. Trésor ka facture est reçu. Reçu ka bon, reçu Damaro Bambouloya. 2021, trésor 38 38 346. 15 10e mois 94 mois, tiki toro dogo ka fin toro dogo. Na derrière, avec verrecto la conception bitar impression. Reçu flanan fanabe bitar est marché sur la da jamana bekloka. Voilà ka bitar soli au bitar est marché sur. Trésor 42 057. À quoi la conception, réalisation, bitar, impression, et marché sur le chogel clé là. Et si c'est bon, on a bamboulé, on a référence 38 50 568 trésor ka bon, reçu, je veux dire. On a quoi la bitar, impression. Au bitar, M5 font sur le bitar et marché sur. Je suppose qu'avec conditions bien remplies, Anaka Kamfana, imprimeur d'eau, opérateur économique d'eau, il a droit à postuler. N'a conditions bien remplies à Kadama. Avec droit de Kedron, Ibeka ou Ibeka Kamugo Yadje. Tout simplement parce qu'il y a trop bitar à Ibeka fait. Avec droit de Shogel nous fonama Dama, tout simplement parce qu'il y a trop bitar à BM5 à la Kanako Fonaï. Notre Nokera, dans Frafoué Ibeka ni Shogelche. À la Kanako, et je sais que bitar est Mogomier. Aïsaria Bepato, depuis moi Kera Nyamoyala. Wamado halini pour l'économique vérificateur ou quand on a trésor la kata belaje 2021 marché au dira chogodi et je sais que naïra bitarta finité à kono. On attend les rapports du vérificateur 2020-2021 à partir de mener intéressé au trésor bon au marché vérificateur bena mon fo yoro lay mais investigation la halibi. Alors on souffle la musique amène à spéciale visite de Macron.